Calgary dugu la Canada jamana na tungaladenw ka laadaw sankɔrɔtalen do kosɛbɛ Neja Market sugu la yan. Nigeria laada dumuni ni farafina laadafɛn caman bɛ feere yan. Waled Fashion la ye jagokɛla dɔ ye a nana ni Nigeria laada dumuni dɔ ye n'a tɔgɔ Sol dɔw ko futu. Futu bɛ ne bolo n'a bɛ kɛ ni farini ye a sumalen do n'a bɛ bɔ Nigeria. A ka di kosɛbɛ nafɛn caman ɲagaminen b'a a kɔnɔ kɔlɔlɔ t'a kɛnɛyako la mɔgɔ caman bɛ na san a bɛ ne hakili jigin ka denmisɛnniya la o de kama n nana yan ka feere ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn nka nin sugu in tɛ jagokun dɔrɔn ye k'a kɛkun ye fana walasa ka tungaladenw dɛmɛ ka ɲɛta sɔrɔ jamana wɛrɛw la Abiodun Adetu ka fɔ la Neja Market sugu in sigibaga dɔ nin ye kabilako de ye an denw nisɔndiyara nin sugu in kosɔn bawo u ma deli ka taa Nigeria n'u bɛna yan u b'an ka laadafɛnw don ani an ka taabolo kuraw o de ye nin farafin sugu in kun ye walima Nigeria sugu san 2023 la Canada minisiriso min bɛ tungaladenw ni mafɔlenw kama ka jateminɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ y'a jira ko tungaladen ba 438 ɲɔgɔn nana Canada san 2022 la Nigeria jamanaden ba 20 cɛ la wa ko nin tɛ jatew bɛɛ ye fana tungaladenw ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ Titilo la Akiro ko nin sugu in ye sababu ye farafina tungaladenw bɛ ɲɔgɔn dɔn tungala tuma caman tungaladenw bɛ kɛ kɛrɛfɛdenw de ye nin sugu in b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ jɛkulu sigi sen kan walima ka baara sɔrɔ n'aw b'a fɛ ka mɔgɔ ɲini ka baara dɔ sigi sen kan i bɛ se k'o sɔrɔ wa nin sugu in ye daminɛ ɲuman de ye Neja Market sugu kɛra sababu ye DJ El bolo mɔgɔw y'a ka laada foli dɔn Neja Market kosɔn ne ka dɔnkili lakodɔnna mɔgɔ wɛrɛw fɛ dɔnkili in dɔrɔn tɛ an ye ɲɔgɔn dɔn fana Cathy Fornel ani Anne-Marie Cotton olu ye filimu ɲɛnajɛba min tɔgɔ Okotoks labɛnbagaw ye Neja Market sugu in kɛnɛ kan u y'a jira ko nin sugu in bɛ diɲɛ fila de jira o kama u y'u nisɔndiya jira an bɛ ka waati duman kɛ yan nafa dan dɔ mɔgɔ caman bolo bi ni Neja Market sugu la Calgary dugu la Canada jamana na ye yɔrɔ ye tungaladenw bolo n'u nana a bɛ komi u b'u ka faso kɔnɔ